fila a ka ca ni mɔgɔ miliyɔn 1 ye minnu farala bon o banabagatɔ hakɛ kan farafinagun kan. Faso jamatɔn min sigilen don bonbana kɛlɛli kama ɲɛmɔgɔ Madame Faye Kajatu Kante an bɛna ale de bisimila an ka bi Malikura kunnafoniw kɛnɛ kan. Bi kuma bɛ ka kɛ damanda kasaraw kan ka kɛɲɛ ni kasaraba tɛmɛlen ye min kɛra janvier kalo tile 29. Kasara min kɛra sababu ye ka muso 10 ni kɔ ni bɔnɛ daga o damabɔyɔrɔ la n'a filɛ nin ye Kangaba mara kɔnɔ. Ko ɲiningali to min bɛ ko caman kan ka kɛɲɛ ni damanda kasaraw ye. An balimaw an ka foli b'aw ye a y'aw bisimila ko kura ni ye VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ sigilen ye ka bɔ studio 53 na VOA soba kɔnɔ Washington DC. Aw ka Malikura kunnafoniw filɛ. Bɛnkan kumaɲɔgɔnyaw tako filanan baaraw daminɛna ko kura Hamasi ani Israel jamana cɛ a yirala k'a fɔ nin bɛna kɛ bɛnkan tako filanan o kumaɲɔgɔnya baaraw ye min laseliw kɛra u ka finitigi ɲɛmɔgɔ dɔ fɛ k'a lase Palestine jamana ka kumalasela fɛ bataki dɔ kɔnɔ. Kunɲɔgɔn laban nin na fɛn min ye Israel jamana ye a yira k'a fɔ k'u ye ciladen kulu dɔw bila ka taa Qatar jamana ka kumaɲɔgɔnya ka don u ni Hamasi ka finitigi jɛkulu cɛ kɛlɛ bɛ se ka dala faga. Nasira wɛrɛw fɛ Turki jamana fɛnɛ ye kunnafoniw lase o sen kelen fɛ bi tarata sɔgɔma k'a fɔ k'u ye Israel jamana ka wulikajɔw tɛmɛlen kɔfɛ Palestine ka finitigi kɛlɛbolo 15 ɲɔgɔn minnu bɛɛ lajɛlen tun ye kasodenw ye bisimila u ka jamana kɔnɔ. Bɛnkan kumaɲɔgɔnyaw baaraw daminɛlen kɔfɛ n'o bɛ wele ko cessez-le-feu nanzarakan na n'o bɛ ka don Israel ani Hamasi ka finitigi jɛkuluw ni ɲɔgɔn cɛ. Ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen dira Turkiw ka ciladen kulu ɲɛmɔgɔ fɛ bi tarata ka bɔ Turki jamana kan. An bɛ to hali bi Ameriki jamana kɔnɔna la jamanatigi Donald Trump ye Israel ka ministri ɲɛmɔgɔ Benjamin Netanyahu bisimila Ameriki masayaso Maison Blanche kɔnɔna la bi tarata kumaɲɔgɔnyaw o bɛ ka don u ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ u ni kɛlɛ min bɛ senna Israel jamana ani Hamasi ka finitigi jɛkuluw cɛ. O nɔgɔni fɛ Israel jamana y'a yira k'a fɔ ko ciladen kulu dɔ kɔni wulila ka taa Qatar jamana ka kumaɲɔgɔnya la walasa fitinɛ min bɛ u ni Gaza cɛ dan bɛ se ka sigi o la. Kayatu Tarawele. Benjamin Netanyahu kɛra jamana marakɛla dunan fɔlɔ bisimilalen ye Donald Trump fɛ l'Ameriki masayaso kɔnɔ kabini a bolodon fanga la janvier kalo tile 20 tɛmɛnenw na o bɛ l'Ameriki ni Bani Sarala ka bɛnɲɔgɔnya tamaserew de jira. Sani ni ɲɔgɔn ye cɛ Netanyahu ka cakɛda tun ye laseliw kɛ k'u bɛ délégation bila ka taa Qatar ka taa kuma tɔw lase maramafɛnw sɛmɛli taabolow kan min donna waliyaliw kɔnɔna na kabini janvier kalo tile 19 waati la Gaza. Qatar ye jamanakulu 3 kelen ye minnu bɛ labɛn kumaw la Bani Sarala ni Hamas ni ɲɔgɔn cɛla la ka fara Misra jamana ani l'Ameriki kan. L'Ameriki ye a da yira k'a fɔ k'u ka Palestinikaw minnu bɛ Gaza lasigi yɔrɔ lakananenw kɔnɔna na i n'a fɔ Misra jamana walima Jordani jamana kan minnu ma sɔn o laɲini waliyaw ma fɔlɔ. A bɔtɔ Bani Sarala Netanyahu ye a jira k'a fɔ ko Donald Trump ka baarakɛɲɔgɔnya bɛna kɛ sababu ye ka segin kɛ Bani Sarala sigicogoyaw kan larabula kɔnɔna la. Mexique jamana ye laseli kɛ bi tarata sɔgɔma k'a fɔ k'u ka finitigi 10 u ye olu bila ka taa Ameriki ni Mexique dancɛ la lakɔlɔsili bolo ma walasa ka se ka dancɛ fila ninnu kɔlɔsi. Ni kunnafoni ninnu dira Mexique jamanatigi ka layidukanw talen na ka na Ameriki jamana ma min dɔ bɛ tali kɛ u ka wulikajɔ hakilinaw kan Ameriki jamana kelen kɔfɛ ka bagabagalikan bila ka taa Mexique jamana ma k'a fɔ ko ni a ma wulikajɔ fɛɛrɛw tigɛ ka fara ɲɔgɔn kan fɛn min ye u ka lɛnpokow ye kɛmɛdonya ko 25 u bɛna fara u ka fɛnw kan minnu bɛ bɔ Mexique jamana kan ka na Ameriki jamana kan yan ani fɛn minnu fɛnɛ bɛ bɔ Chine jamana kan ka na États-Unis jamana kan. Mohamed Touré VOA tɔgɔla ka bɔ Washington na ale b'o kunnafoniw lase an ma an ka ɲɛmadaw fɛ. En algunas zonas donde hay elementos de la Guardia Nacional que no tienen An ye sɔrasi ci daminɛ ka ban Mexique jamanakuntigi y'o fɔ. A toɲɔgɔn Ameriki jamanakuntigi Donald Trump ka fɔ la Mexique ye layidu ta ko a bɛna sɔrasi 10 ci walasa ka fentanyl n'o ye opioid mɔgɔ fagali kiribifɛn jugu ani tungalataw jamanaden wɛrɛw minnu ka tali Ameriki tɛ boloda sariya siratigɛ la. Kumaɲɔgɔn dɔ bɛna kɛ Chine jamanakuntigi Xi Jinping n'a toɲɔgɔn Ameriki jamanakuntigi Donald Trump cɛ bi tarata don. Pekin ye laseli kɛ ko a bɛna salen bɔ tajifɛnw ani bolimafɛnw dɔw kan olu ladonni ka bɔ Ameriki. O ye jaabi ye Ameriki ka fɛn dilannen salen fanga n'o ye droit de douane o bonyali donni baara la tarata don minnu ɲɛsilen bɛ Chine ka fɛn dilannenw ma. K'a ɲɛfɔ Chine bɛna salen 115 da Ameriki charbon o ni gazi jilama
n'o ye LNG o doni jamana kɔnɔ k'a daminɛ février kalo o tile 10 na ka kɛɲɛ ni Pékin ka fɔta ye. Kɛmɛ saradala salen hakɛ 10 ɲɔgɔn fana bɛna kɛ Amérique taji n'o ye pétrole o ni fɛn suguya wɛrɛ ladonni na minnu bɛ bɔ Amérique jamana kan. I n'a fɔ sɛnɛ baarakɛ minɛnw, bolimafɛn baw n'o ye voiture de sport ye minnu fanga ka bon ani wotoroniw. O fɛɛrɛw laseli kɛra sanga damadɔ tɛmɛnen kɔfɛ ni Amérique ka salen kɛmɛ saradala 10 ɲɔgɔn o wɛrɛ da fɛnw bɛɛ kan minnu bɛ bɔ Chine jamana la. Mexique ni Canada fana tun bɛ laɲini fɔlɔw la salenkow la kɛmɛ sarala 25 k'a daminɛ tarata don. Nga Donald Trump ye kalo 1 waati makɔnɔni di u ma tɛnɛn don a kɛlen kɔ ka layiduya ta walasa ka dankan lakanani sabati. Ka kɛ ni Ameriki jamanatigi Donald Trump ka sariyaw tali ye kabira sigira fanga kunna bunadamaden jo sariya tɔn minnu bɛ Ameriki jamana kan caman kelen do k'u cɛda jamanatigi Donald Trump ka hakilinaw la a kelen kɔfɛ ka kunnafoniw lase k'a fɔ ko fɛn min ye kasodenw ye ani ka fara dunanw kan minnu ni olu bɛ Ameriki jamana kɔnɔ ka sɔrɔ yamaruya sɛbɛn t'u bolo k'a bɛna ni makofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen bila ka taa Guantanamo Bay o kasobon na min bɛ Cuba o jamana kan. VOA Bambara ka kunnafoniw kɔfɛ a yirala k'a fɔ fɛn min ye Ameriki masayaso Maison Blanche ka kunnafoni dila ye Patsy Widakuswara ale ye laseli kɛ a ko ɲɛ kan. Modibo Keita ale b'o bayɛlɛma bamanankan na. Guantanamo Bay ni o bɛ Cuba u ye kasobon ye min ni siganama minnu minɛna 11 septembre 2001 atentaw kɔfɛ ka fara talibanw kan olu maa caman bilala yɔrɔ min. Nin dɔgɔkun in kɔnɔna na américains ka base naval o ɲɛsira ko kura ka sɔrɔ jamana ɲɛmaw olu bɛ labɛnw na walasa ka se ka tungaranke maa ba 30 olu bila yɔrɔw o baaraw sigi sen kan sanga ni jamana ɲɛma Donald Trump le ka yamariyaw ye. O bɛ se ka caya awɔ nga nin jamana nunu minnu tɛ fɛ k'u ka walijugukɛlaw olu minɛ kokura an nana olu bɛɛ lajɛlen bila ka taga. Jɛkulu minnu sigin bɛ hadamadenya hakɛ lafasali kama olu y'a yira k'a fɔ Ameriki sariya o bɛ yamaruya di tungaranke ka se ka minɛ waati kungurunin kɔnɔna na yani a ka labɔ jamana kɔnɔ. Nga ni jamana min n'a bɔra yi ni o ma sɔn a la a minɛni kuda ye k'a bila kaso la o yamaruyalen tɛ. Guantanamo kasoladenw bɔyɔrɔ fosi t'u ye. Essentially a black hole. I mean, you're nin ye dingɛ fimanba ye n bɛ fɛ k'a fɔ aw bi mɔgɔw bila ka taa yɔrɔ la yɔrɔ min na u tɛna se ka lafasabaw wele u tɛna se ka kuma u somɔgɔw fɛ u nana datugu pewu k'a sɔrɔ jamana ɲɛma yɛrɛ ka kumaw la hakilina ye de ka se ka u minɛ kudayi k'u to yen. the intention is to hold them there indefinitely. Cakɛda min sigilen bɛ dɛmɛ kama ko kana ka ɲɛsin maa minnu wulilen do ka bɔ o sigiyɔrɔ la olu y'a yira k'a fɔ États-Unis jamana k'u delila ka maa dɔw minɛ minnu n'u y'olu ye ji sanfɛ ni ka u minɛ k'u bila Guantanamo maa ba tantan hakɛ caman kɛrɛnkɛrɛnyala Reagan ale ni Clinton olu ka fanga kɔnɔna na ani maa 100 bɔɲɔgɔnko Biden ale yɛrɛ fana ka fanga kɔnɔ. Jɛkulu in y'a yira k'a fɔ Trump bɛ fɛ ka min kɛ o ni tɔw tɛ kelen. Up until now, it has never been. Fo ka taa se bi ma a tuma kelen ma deli ka kɛ fɔlɔ k'a fɔ États-Unis jamana ka maaw minɛ jamana kɔnɔna na minnu jamakulu ka bon kosɛbɛ ka sanga ni wulikajɔ dɔ ye min kun ye ka se ka maa caman labɔ jamana kɔnɔ ni ka u bila ka taa Guantanamo o ma deli ka kɛ fɔlɔ. And send people to Guantanamo. That has never been done before. Guantanamo ye yɔrɔ ye n b'a fɔ ko kura yɔrɔ min ni o ka kan tungaranke walijugukɛlaw ma o ye laseliw ye min kɛra Ameriki secrétaire Pete Hegseth ni ale ka ca ɲɛsinen bɛ lakana ma dɔgɔkun tɛmɛnen o daminɛw la. An ka ji sanfɛ lakanabaw u mana maa minnu sɔrɔ jiw sanfɛ u bɛ se ka tilen ni olu ye Guantanamo. Jamana ɲɛmaa Donald Trump a ye Guantanamo sugandi ka sababu kɛ États-Unis maamara yɔrɔ ko gɛlɛyalen don. O laseliw kɛra juma tɛmɛnen secrétaire min ka ca ɲɛsinen bɛ kunnafonidilaw ma Maison Blanche la ni u bɛ Caroline Leavitt kofɔ. O de la a ka kan joona Congrès ka wulikajɔ sabati ni ka nin bɛnkan ninnu o hakilinaw sigi sen kan walasa ka se ka minisiriso min ka ca ɲɛsinen bɛ kɔnɔnako ma ani cakɛda minnu sigilen bɛ tungaladenw ka kow ma olu ka se ka nafolo sɔrɔ ni ka se ka nin minɛni ninnu baaraw waleya. Démocrates ka fanga ɲɛma minnu tɛmɛna i n'a fɔ Obama fo ka taa se Biden ma olu y'a laɲini togoya bɛɛ lajɛlen na Guantanamo kaso k'olu datugu o min jɔra George Bush ale ka fanga kɔnɔna na san 2002 ka sanga ni Afghanistan olu donni ye Ameriki kɔnɔna na o min kɛra waati kungurunin u ka bingani waliba kɔfɛ ni o kɛra 11 septembre la.
Février kalo tile 4 ye don kɛrɛnkɛrɛnni diɲɛ seleke 4 kɔnɔna la ka kɛ bonbana kɛlɛli don ye min bɛ wele nanzarakan na ko journée mondiale de lutte contre le cancer. Duniya kɛnɛyasoba Organisation mondiale de la santé OMS ka laseliw senfɛ y'a yira k'a fɔ a ka san 2022 batakiw kɔnɔ k'a ka ca ni mɔgɔ miliyɔn 1 ye min farala bon banabaatɔw kan farafin na gunkana la. O kama bi VOA Bambara ye a bolo mana bɔ Madame Faye Kajatu Kante ma. Ale ye kulu min sigilen don jamana kɔnɔna la bon banabaatɔw olu ka hakɛw ɲinini kama n'a bɛ wele ko Association des combattants du cancer. O ɲɛmɔgɔ do ka bɔ Bamakɔ. Ale b'an bolo ni waati na nɛgɛ kan a bɛna ka na an ka ɲininkaliw jaabi. Madame Kante i n'u la. Somɔgɔw bɛ di? Hɛrɛ dɔrɔn. Ayiwa bidon ye bon banabaatɔw ka don kɛrɛnkɛrɛnni ye diɲɛ seleke 4 kɔnɔ. Bon bana bɛ mɔgɔ minnu na olu ka koɲɛw bɛ cogo di nin waati in na Mali kɔnɔ? Ɲininkali diyara n ye. N bɛ aw fo fɔlɔ sani n bɛ kuma jaabi. Bon bana ye bana ye bi anw fɛ yan nɔ a ma nɔgɔn parce que a furakɛli ka gɛlɛn a furakɛli tɛ bɛɛ ka possibilité la quoi. Donc o de y'a gɛlɛyaba ye sinon dɔgɔtɔrɔw b'an bolo yan nɔ qui sont compétents u bɛ furakɛli kɛ fo k'a ban. Ayiwa n'i ye jateminɛli kɛ i b'a ye bon banabaatɔ musolakaw de ka ca la sanko min ye sin yɛrɛ ka bon ye n'a bɛ wele ko cancer du sein o ka ca kosɛbɛ Mali kɔnɔ musow la. Awa ni waati in na sɛgɛsɛgɛli kɛrɛnkɛrɛnnenw sigilen don sen kan min bɛ se k'a to musow bɛ se k'a dɔn ni bon bana b'u la walima n'a t'u la ni k'u ka lajɛliw kɛ min bɛ wele ko dépistage. O baaraw bɛ cogo di jamana kɔnɔ yala jamana fanga kɛlen don ka dɔw ta o musaka la wa? Jamana fanga kɛlen bɛ ka dépistage organiser yɔrɔ bɛɛ. Dépistage du col parce que sin na an yɛrɛ bɛ kan ka association bɛ kan ka sin ta ɲɛfɔ mɔgɔw ye i bɛ se k'o kɛ ka sɔrɔ i ma se dɔgɔtɔrɔso la yɛrɛ. Mais n'i sera dɔgɔtɔrɔso la k'i bɛ taa dépistage du col kɛ u b'a fila bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ quoi. Dépistage bɛ kan ka kɛ yɔrɔ bɛɛ de an ka CSRF bɛɛ kɔnɔ an ka dɔgɔtɔrɔsobaw bɛɛ kɔnɔ bi na. Ayiwa an y'a ye duniya kɛnɛyasoba Organisation mondiale de la santé y'a yira san 2022 bataki kɔnɔ ko bon banabaatɔ ka ca mɔgɔ miliyɔn 1 farafinna gun kan. Ni waati in na e bɛ da dɔn a la Mali kɔnɔ bon bana bɛ mɔgɔ joli la bakuruba la? Bon bana bɛ mɔgɔ min na Mali kɔnɔ yan nɔ a ka ca dɛ. A ka ca yɛrɛ de minɛ parce que bon suguya ka ca. Bon suguya ka ca. Mun kɔni ka ca anw fɛ yan nɔ o ye sin ani col de l'utérus ani estomac ani prostate ani foie o de ka ca an fɛ yan kosɛbɛ. Bon a nombre kɔni dɔgɔtɔrɔw de bɛ se k'o dɔn quoi. Ayiwa bon bana n'i ye jateminɛli kɛ caman da bɛ se a ma k'a fɔ a b'i ye muso kunda ka tɛmɛ kosɛbɛ cɛ kunda kan. Ni waati in na bon banabaatɔw cɛ kunda o fana taabolow bɛ cogo di musow ta kɔfɛ yala aw bɛ kunnafoni jɔnjɔn dɔw kan wa? A bɛ cɛlakaw minɛ ka caya? A b'u fana minɛ ka caya parce que prostate bɛ yen nɔ. Cancer du sein bɛ cɛ fana sɔrɔ minɛ mais o man ca. Kɛmɛ sigida o kɛmɛ sigida i bɛ se ka sɔrɔ cɛ 2 o ma. Prostate mun filɛ nin ta ani estomac ani foie parce que cigarette o de bɛ a foie ninnu lase mɔgɔ ma quoi. Bon i b'a dɔn cɛ ka dɔgɔ cɛ mun tɛ cigarette min. O b'a to a ka ca cɛ kunda fana quoi. Mais muso de ta ka ca parce que sin bɛ muso la col bɛ muso la. Ayiwa kuma laban na dakuruɲɛ 2 e bɛ mun wele kan di malidenw yɛrɛ ma u ka se ka bɔ ka taa dépistage kɛ n'o ye ka taa a lajɛ ni bana in b'u la? An mana taa yɔrɔ o yɔrɔ an b'o de fɔ mɔgɔw ye mɔgɔw ka bɔ ka taa dépistage kɛ ka t'u yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ. An bɛ sin degun cogo ɲɛ yira u la mais an b'a f'u ɲɛna ka taa dɔgɔtɔrɔso la ka se parce que bana mun don i bɛ se ka san 15 kɛ n'a ye e t'a dɔn k'a b'i la. N'i ma taa dépistage kɛ i t'a dɔn. O e ma ni sigi n'a ye ni ka sɔrɔ a b'i la a t'o san 10 ni san 15 kɛ dalen yɔrɔnin kelen f'a b'a liliw de bila ka taa yɔrɔ wɛrɛw la e bɛ wuli ka se dɔgɔtɔrɔso la tuma min o b'a sɔrɔ a ye tiɲɛni kɛ mais an ka boli o boli an bɛ sensibilisation kɛ yɔrɔ bɛɛ fana n'an taara banniyɔrɔw la an taara kɔɲɔyɔrɔw la musow bɛ dalajɛ yɔrɔ yɔrɔ n'an taara combattante ni combattante ka mɔgɔ musow sensibiliser u ka t'u yɛrɛ dépister parce que ni dépister la n'a yera joona
chance ba b'i bolo ka bɔ a la sinon n'a sera yɔrɔ dɔ la a ma nɔgɔn dɛ ayiwa an b'o welewelema de bila ka taa musow ma Mali muso bɛɛ ma bɛɛ ka dɔn ko ka t'i fari sɛgɛsɛgɛ o de ka fisa bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ ye quoi kosɛbɛ nin diyara n ye an ka foli b'i ye madame Faye nin tun ye cakɛda kulu min sigilen don bonbana musow ani a kulu yɛrɛ ka tɔn kama o ɲɛmɔgɔ ka laseli ye ka bɔ Bamakɔ nin bɛna an don an ka jɛmukan ta ko filanan hukumu kɔnɔna la o kosɔn an b'a ɲini aw fɛ aw ka to an ka radio fiɲɛ siraw ni jabarani so kan aw k'an bɛɛ sɔnni k'i abonné VOA Bambara WhatsApp la walasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu i ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ ni ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana i bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la Laginɛ ani Burkina Faso be a bɛ wele wusula nin na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa fo ka taa se Sénégal ma je dissous l'Assemblée nationale o fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ nɛgɛ ɲɛ kɔnɔntɔn o de bɛ yen is 9 o'clock what time is 8 VOA Bambara ka WhatsApp kan farafinna ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen ayiwa sɔmɔgɔ don dɛ a ci limanaw fana ma ka segin ka na aw ma an ka foli b'aw ye aw sɔgɔlen don VOA Bambara ka malikura kunnafoniw na nin waati in na ka bɔ studio 53 na VOA soba kɔnɔ Washington DC an bɛ to Mali jamana kɔnɔ ka kuma fɛn min ye damanda kɔlɔlɔw ye bawo araba tɛmɛlen n'o bɛnna janvier kalo tile 29 ma a yirala k'a fɔ sanubɔ damanda dɔ min bɛ daga n'a filɛ nin ye Kankaba mara kɔnɔna la firila musolakaw caman kan k'a ka ca ani muso 10 ni kɔ ɲɔgɔn ye minnu bɛɛ lajɛlen ni tora ni kasara in na VOA Bambara tɔgɔla Mariam Kuyate ale ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka kunnafoni laban minnu sɔrɔ an ka ɲɛmadaw fɛ an ka dɔn ka fɔ an fɛ yan Mali jamana kɔnɔ min ye an ka ladala damadaw ye olu kɔni ka ca kosɛbɛ an fɛ yan nɔ wa a dama baarakɛyɔrɔw la gɛlɛyaba de bɛ yen nɔ bawo maa caman de nin bɛ to a damadaw la san o san alamusa min yɛrɛ tɛmɛlen filɛ an kɔrɔ dagan damada min yɛrɛ bɛ Kankaba sɛkili kɔnɔ maa caman nin tora a damada firi yɛrɛ senfɛ n'a yirala k'a fɔ ko a fanba ye musolakaw ye yaasa aw ni ne an ka se k'a dɔn mun de bɛ na ni damada firi ye ka caya an ka jamana kɔnɔ Tiema Diarra ale ye dama barakɛla ye wa Mali damada bɛɛ lajɛlen olu ka radio so o ɲɛmaa fɛnɛ don an k'a lamɛn minɛn de tɛ an bolo minɛn min bɛ se k'a to mɔgɔw bɛ se ka lakana ka da kan minnu ni olu ye setigiw ye ni masinbaw b'u bolo olu bɛ baara kɛ yɔrɔ minnu na n'olu ma bɔra a yɔrɔ la dɔrɔn musow bɛ girin a yɔrɔ nɔfɛ musow dɔrɔn tɛ hali mɔgɔ dama baarala wɛrɛw bɛɛ bɛ girin a yɔrɔ nɔfɛ walasa ka se ka sanu dɔ sɔrɔ yen ka da kan fanga tɛ olu bolo minɛn t'u bolo ka se ka senni kɛ ka se o hôtel kɔnɔna la fɔlɔ olu bɛ se ka sanfɛla cɛ dɔrɔn u bɛ dɔɔnin sɔrɔ bon u b'a ye n'i taara profond na a ka ca ala fɛ n'i ye senni kɛ ka se niveau dɔ la i bɛ sɔn ka caman sɔrɔ donc minɛntanya bɛ a la ani labɛn kɛcogoya ani maaw kelen bɛ ka nata bila awa ni lakana ɲɛ o fana nɔba bɛ a kɔnɔ. Ayiwa e yɛrɛ bolo fɛrɛ jumɛn de bɛ se ka ta yaasa ka dɔ bɔ ni damafiriba in na an ka jamana kɔnɔ ɲɛmaw jɔyɔrɔ kan ka kɛ mun ye o de ye ka ko dɔw bila sen kan min bɛ kɛ sababu ye maaw hakili ka dayɛlɛ ka kasara ye ka dɔn k'a fɔ n kana taa nin na awa o bɛ tali kɛ organisation na i n'a fɔ maaw ka fara ɲɔgɔn kan k'u kɛ kulu ye coopérative kunda awa u ka jɛ ka baara kɛ ka taa juru ta ka nɔgɔya da kɛ u ye waribon kɔnɔ walasa u ka se ka nafolo sɔrɔ ka se ka minɛn dɔw sɔrɔ minnu b'a to u bɛ se ka sanu bɔ ka sɔrɔ u ma dekun sɔrɔ a la o ye ɲɛmɔgɔw jɔyɔrɔ ye ayiwa an damabaralaw fana jɔyɔrɔ kan ka kɛ mun ye an fana ka jateminɛ kɛ an ka kuma awa an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ dugu kɔnɔnaw la hali ni tɛ tɔn na parce que nin caman bɛ yen nɔ tɔnko kuma tɛ nin yɔrɔ ninnu na bɛɛ de bɛ wuli i bɛ taa ɲini i yɛrɛ ye bon o la mɔgɔ minnu ni olu fana ye o yɔrɔw lakanabagaw ye ni o ye an b'a fɔ ma tɔnbɔlɔmaw ka taa se donsow ma ani dugutigilakaw olu fana ka lamɛn damabaaralaw fɛ bɛɛ ka sariya i jɔ i ka sariya kɔrɔ kosɛbɛ. Mariam Kuyate ka lasirikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la.
Ni kɔfɛ an bɛ taa Burkina Faso lakanako ani politikiko na siraw fɛ ko kunnafoni jugu o bɛ k'a la walankata u ka jamana kɔnɔna fan caman fɛ min bɛ ka kɛ gɛlɛya ye jamana yɛrɛ ka basigi la. An bɛ waati min na ko sisan. Gildas Da, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Wagadugu. Ye ɲajirali baarada lo ye min kɛra octobre kalo la Burkina Faso kɔkanko minisiri ani Chine ka lasigiden cɛ Burkina Faso yan. Kunnafoni kolon dɔ min tun jɛnsɛla kɔnɔko k'a yira ko jamana fila n'u ye dansigi u ka baarada la. Ministre karamɔgɔ Jean-Marie Traoré tun y'a yira k'a fɔ ko wuluwulukanw don min tun ye jamana fila n'u ka lasigidenya sigi ɲa nɔgɔ. Foroba kuma yɔrɔw la ani WhatsApp groupew kɔnɔ kunnafoni kolonw minnu bɛ jɛnsɛn o yɔrɔ la kɔlɔlɔw ka bon wa waati mumɛ fana kɔnɔ. Jordan Meda, ale ye plateforme locale de vérification des faits faso Tchèque ka directeur éditorial ye. Ale kɔni ka fɔ la kunnafoni kolon ni sugu fila de bɛ yen. A fɔlɔ dɔ bɛ yen min bɛ wele nasarakan na ko mésinformation. Ale maaw b'a jɛnsɛn nga a kun tɛ ka degun lase maa foyi ma. Mun kama lo tigi min yɛrɛ b'a jɛnsɛnna n t'a dɔn ko kunnafoni kolon don. O waati kelen nin na kunnafoni kolon jɛnsɛn sugu wɛrɛ bɛ yen an b'a fɔ ale min ma nasarakan na ko désinformation. Ale min ye kunnafoni kolon ye min maaw yɛrɛ b'a labɛn ani k'a jɛnsɛn ani o bɛ o kɛ kun min na fana o kun ye ka mɔgɔ dɔ walima sigidaladen dɔw don fili kɔnɔ walima ka mɔgɔ dɔ janfan hakilila dɔ walima cɛkɛda. Observateur Palga min ye kunnafoni di cɛkɛdaw belebele kelen ye ka kunnafoni dila Hugues Sama y'a yira k'o ka baarakɛɲɔgɔn bɛ ka o janto nin gɛlɛya nin na kosɛbɛ. Hali mɔgɔ min lɔnniyaba b'a bolo tuma dɔw la o bɛ se k'a tigi don fili kɔnɔ. Anw bɛ min kɛ observateur la yan ni anw ye kunnafoni sɔrɔ anw bɛ a sɛgɛsɛgɛ ka filɛ. Waati min na soldasiw ɲaminɛbaga Ibrahim Traoré dogola jamana tile dama dɔɔni kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la juin kalo kɔnɔ kunnafoni kolonw ani jadilanniw maaw fɛ carila foroba kuma yɔrɔw la nga dɔnniyaba bɛ maa minw bolo ka taa kunnafoniw sɛgɛsɛgɛli la olu sera ka tiɲɛ sigi k'a da kɛnɛ kan nga ni kɛwale sugu ninnu bɛ lagosini kun bɔ lɔnnikɛbagaw ka fɔ la. Aujourd'hui la désinformation prospère beaucoup plus. Kunnafoni kolonw jɛnsɛnli kɔni bɛ ka fanga sɔrɔ kosɛbɛ mun kama kunnafoni jɛnniw fana tɛ yen minnu bɛ tiɲɛ yira ko dɔw la minnu kɛra mun kama fana minnu yamaruyalen don ka kunnafoni jɛnniw fɔ walima ka u di waati surun ani waati ɲumanw kɔnɔ olu tɛ o kɛra bilen walima o yɛrɛ t'a kɛ kama sɔrɔ o waati kelen ninnu na fana jama mako bɛ kunnafoniw la o de y'a to sisan man ŋaniya jugu dɔw bi o waati nin kɛ fɛɛrɛ ye ka kunnafoni kolon minnu o b'a fɛ ninnu dilan ani k'a jɛnsɛn. Hugues Sama ka fɔ la a ka kan fɛɛrɛw ka sɔrɔ nin kɛwale sugu ninnu na. Fasoden ka kunnafoni ɲɛnamaw sɔrɔ a ka kan a ka se ka kunnafoni jɛniw ani a damakɛɲɛniw sɔrɔ kunnafoni kolon minnu bɛ se a ma ni olu de barika bonyana I bɛ taa sɔrɔ kunnafoniw bɛɛ lajɛlen tɛ kɛ a bolo minnu sababuya la a bɛ se ka jateminɛw kɛ ani ka yelita ɲɛnamaw sɔrɔ ka taa jamana tagabolo la ni ye gɛlɛya le. Jordan Meda ka fɔ la diɲɛ jamanabaw bɛ ɲɔgɔn kɔnɔnansu la a n'o bɛ ɲɔgɔn sanga la Sahel ko ra ani ka o kɛ fana o b'o yɛrɛ la tarikuw de wango la nga a y'a yira k'olu dama dɔrɔn fana tɛ o kɛra. Jamana kɔnɔ yan fana jamakulu dɔw bɛ yen minnu dalen don o ka diina na o ra o bɛ kunnafoni kolonw jɛnsɛn o bɛ o jɛnsɛn ani maaw fana bi da u la kunnafoni kolon ninnu fana bibi nin na bɛ jɛnsɛn ka caya foroba kuma yɔrɔw de la mun kama bibi nin na kunnafoni di cɛkɛdaw dama yamaruyani tɛ ka kunnafoniw di jama ma ni foroba kuma yɔrɔ ninnu ye an bɛ fili ani ɲagaminiba so de kɔnɔ o min bɛ k'a to bibi nin na maaw kelen kelen bɛɛ bɛ se ka fɛn fɛn y'a diya labɛn ani k'a jɛnsɛn I n'a fɔ a ka d'a ye cogo min na. Maa minnu fana bɛ ninnu kunnafoni kolon ninnu labɛn bɛ sena tagamajɛliw lo ta o kɛ ni kadara kɔnɔ wasa k'a to u ka ninnu kunnafoni kolon ninnu ka jɛnsɛn ani ka yɔrɔ bɛɛ ta. Très souvent la désinformation kuma caman na fana maa minnu bɛ kunnafoni kolon ninnu jɛnsɛn bɛ sena tagama dɔw de ta minnu kun ye ka tin don sigidaladen dɔw dusu la walima jamakulu dɔw dusu la kuma caman na fana a bɛ se ka kɛ tinw ye I n'a fɔ dimi ɲanasisi farifaga ani k'a dɔn maa dɔw hakili la I n'a fɔ bɛɛ bannen don u la minnu bɛ kunnafoni kolonw jɛnsɛn ninnu ka laɲinitaw de ye o la don o bɛ o jigi sɛmɛ ko o ye nin kɛwale ninnu don sigidaladen minnu dusu la ninnu fana bɛ na o ka kɛtaw yɛlɛma ka bɛn ni o kɛwale. Sɛgɛsɛgɛlikɛlaw minnu ye analysiw ye olu fana bɛ maaw hakilila sɔmi ko kɛlɛ min bɛ sen na Burkina Faso yan
sababuya la kunnafoli kolonw jɛnsɛnni bɛ ka fanga sɔrɔ o la don Jordan bɛ y'a yira ko bɔlɔlɔ sira baarakɛminɛnw bɛ ka ɲɛtaga minnu sɔrɔ ye faratini lo ye min b'a yira ko kunnafoli kolonw labɛnni ani a jɛnsɛnli bɛna fangaba sɔrɔ ani fana ka baaraba minnu bɛ kɛla ka taa o ɲɛkɔrɔmatigɛli la gɛlɛya. Gildas Da, Ouagadougou, VOA Bambara tɔgɔ la. Sisan an bɛna Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lase aw ma. Sirantolantan ko kun kan kan Maroko bafilmu ni 5 tirage sɔrɔ kelen Maroko jatigi Mali Zambi ani Comore de bɛ kulu kelen na hakilina jiginna o ye groupe A ye Mali forobatɔ ni jatigi delila ka kɛ kulu kelen na nin n'a ɲɔgɔnna ɲɔgɔndan kɛnɛ kan Abdul Karim Magasuba Mali sirantolantan kɔrɔ y'a yira ko o tɛ jɔrɔna ko ye bari a caman na Mali bɛ tɛmɛ turu fɔlɔ kan an ka lamɛn ini per organisateur yɛrɛ ka bɛn finalement o fɛnɛ bɛ mɔgɔ jala min joona quoi ya ni mun bɛ bɔ a la o ka bɔ a la siɲɛ kelen quoi ya o ne ka jate a ko la quoi. Aw ni Tunisie bɛnna 2094 Mali ni Angola bɛnna 2010 Tunisie ta Mali ye se sɔrɔ Angola o kɛra filɛ ni bin ye Maroc ta o mɔgɔ caman ko puli ma nɔgɔn dɛ. Maroc ma nɔgɔn mun na parce que Maroc ye ni san laban ninnu na Maroc ye balontan min yira diɲɛ la u bɛ mɔgɔw da Marocains na ne yɛrɛ filɛ n dalen d'u la n b'a dɔn équipe ɲuman b'u bolo ka taa kɔfɛ fo ɲɛfɛ u bɛ balontan kaɲi. Tunisie ta la Tunisiens n'i tɛ Mali dɔn de i bɛ fɛn dɔw faamu o balontan fɛnɛ tɛ calcul tɛ o mathématique tɛ. Parce que entraîneur ko a san ko ni Mali se sɔrɔ dɔrɔn k'ale bɛ bɔ Tunisie de karamɔgɔya la. A ko de ko n'a Mali ye nul sɔrɔ k'ale bɛ démissionner donc an y'u bati yɛrɛ 2 ni fu bon o kɔfɛ Angola ta Angola fana tun ye bi dɔw sɔrɔ ka tɛmɛ an ye ka u tun ye avance ta an ni bi 2 ni 3 ɲɔgɔn si olu kɔnɔ ko balontan banna o fana ye mɔgɔ 2 ni 3 labɔ dɔrɔn y'a ye an fana nana Kanute ni Seydou u nana ka na i tun y'ale minute 5 fara kan an tun bɛ bi 5 don kun bon Maroc ta in Maroc équipe ba ko Mali équipe ba an tɛ siran Marocains ɲɛ arabu ni sisan tɛ yɛrɛ arabu Mali yɛrɛ tun jajɔlen don fɛn mun ye o ye arabu de donc halisa o siran t'an dusukun na tuguni. Yɛrɛ bolo baara jumɛn kan ka sigi sen kan. Balontanna minnu labɛnnen don cɛbɔ yɛrɛ kama kɛlɛ yɛrɛ kama terrain sanfɛ pour que ka faso kuma bɔ olu de bɛ se ka taa jamana représenter mais n'i ye mun i b'i labɛn parce que Maroc équipe in labɛnna a mɛnna bɛɛ b'i labɛn de sisan tɔgɔ tɛ mɔgɔ si kɛ ka kubu sɔrɔ ou bien ka fɛn sɔrɔ. Labɛn minnu bɛ sɛnɛ bi o ka ɲi wa yɛrɛ bolo wa. N tɛ se ka kuma ka wasa fana parce que an tɛ ka fɛn yira mun b'a yira k'a fɔ ko an labɛnnen don à 100% parce que an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye dɛ parce que n'i ma fɛn mun labɛn n'i jigi da fɛn wɛrɛ kan a ka gɛlɛn dɛ il faut que an ka labɛn tɛ dɔrɔn ka fɔ ka mɔgɔw wele k'u fara ɲɔgɔn kan fédération ye baara jumɛn kɛ ministère ye baara jumɛn kɛ balontannaw yɛrɛ ne kan ka taa an ka jamana fɛ ka taa an ka jamana kuma bɔ ne yɛrɛ bɛ ka n labɛn cogo di groupe ta labɛn tɛ n kelen bɛ labɛn cogo di entraînement individuel bɛ kɛ groupe ka entraînement bɛ yen nɔ bon ɲɛmɔgɔ minnu fana bɛ yen olu bɛɛ kan ka labɛn dɔw kɛ ka ta ka ɲɛsin jamana ma parce que équipe nationale tɛ jamana de bɛ ka kɛ ka ɲɛsin jamana de ma bɛɛ k'i ka rôle jouer kosɛbɛ a jouer cogo la min mana bila mun na o k'o kɛ ka ɲɛ kabi kuma jan olu de baaraw kan ka daminɛ mais est ce que bɛɛ bɛ k'i ta kɛ yan question b'o ɲininkali b'o yɔrɔ de la n'a sɔrɔ bɛɛ bɛ k'i ta kɛ balontan ye ɲɛdimi de kɔnɔdimi tɛ n'a sɔrɔ bɛɛ bɛ k'i ta kɛ hali ni a fɔra sini an ni Maroc de bɛ bɛn o jɔyɔrɔ tɛ ne yɛrɛ minɛ. VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele kala seli don. An balimaw ne de bɛna dan sigi aw ka bi Malikura kunnafoniw na aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ.